Yeah. Salut, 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 salut les mali salut la diaspora malienne, malien, salam alikum, au bismillah, iba beaucoup depuis Denver, Colorado. Donc, euh, et maintenant adresser malien on a les, les maliens de la diaspora. Bien, nettement pourra vidéo farmer bado que encore que on m'emballe Gaspar connaît quand on a dit qu'il y a quelque chose, Donc, Gaspar y a où les anga kumao tara laba minka ako ata don ne kuna publicaion d abora gaspar kama, eh, kama. donc ni horoya l <laughs> eh, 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 dambe knona rerya nn ne ibavo ni ikone ma nema ne ta don kikali alani fen bel k ku ni de do Mè kamèm, biè vèrek akou mèk anè frapè, mè sè pa graf. Nè ou refo ngou, nè adatitounè nan kwa. Ikou mi akou kou akoun ta don, nè kapajidou do. Amad, ayre publikasyon nè, atra diabilik akoun an, mè amad jatè mè nè, nè dekoun ap plase. Obe nè bo pou re rekule, nè fèl nou jingabon, nè kapajidou kan. Kèt lak a ya fany nan fè. Nè dekoun fil la dan se ka. Paske nat nè ap don, aya foti kou mè nan, nat nè ap don konè, i bak apajidou. Je n'pense pa nat mè son

n be bɔ n be yafa deli fɛ o la parsk i y' yirana ka fɔ nii tun b' dɔ ne ka paji do i t kɛ i kalikima a, a dabo ne de kama donk ne fenɛ ta dabo yi kama ne be n ta wuli ka boye o dɔrɔn de kundo kunguruni k'a lase aw ma kanin kɛ dirɛti ye kaa bila n ka paji kɔnɔ unikemant pour demande pardon o gran frɛre o patron a yɛrɛ ko ko ne ka kɔrɔna le donk o jeune frère gaspard konate depuis l'europe n b'i bɔ n kɛlɛ kɔnɔ ka an be ɲɔgɔn bolo babba yi kaan bɛ